Desember kalo tile mugan ani shigi samba flani mugan ani kili sagambali nyina balu o awdi wante sege aw folila aw munu ban fle sanga na ka wakati anga bololo kanala mali kona ya kata se mali ko kana ma ambe aw bela jelefu waka wakati o tugala kuna foni mi na ba ma kono mali kuna foni point ale jabarani ka tene fu kata se jumama ale wati seleni ayo bismillah. Kuna fundamnela bi maliendi chama ni farla nyokon ka kunu Desember kalo tile mugan ani wolovla samba flani mugan ani kili CCB o konna la siga fo bamini ale bulodale no noye asiza national we abaro kon kulumo karla anga chama fanga jamana nyama fe no colonel Asimi Goitai ma ba chama tumbi kenen o konna la kunu we sigoro tan ani saba ninka o buluda uluko nimbena nyokon kuma nyogonya kile nani o konna la kuma nyogonya mi ni akanga boli lakana fuka tagase kalafili baraw ulu kononama u yere ayida ka fo ku ka kile folo nyere bara konnala kuma se ka bara be ale laban ka sababu ke wakati o dogoyara ula. Anga ministri nyama koroni oye Sumelu Bubei Maigai ayira la ka fo asomogo foka tasi aka sorla domba fe ko Sumelu Bubei Maiga ale koni sebe koro mangene kabini aduna kasubomba o konnala nu uya blakata ni wakati na kene ya so dola kata afurake nga aka furakel baw ulu ayira ka fo ko Sumelu Bubei Maiga aka bana koni o jugalindo ko akanka bo anga jamana kono kata jamana ko ka wala sa abseka furakel nyuma ka osoro chugomina. Anga chamache fanga jamana nyama no yo colonel Asimi Goitai aleka ladiliba krenkenani no yo colonel Asan Bajalo Touré ale jibondo flanika okolomo kari temeni jibono mireni aye talike atete bugu nyamana o misiri jimodo kelenkera eno foka tagase lujurato uluka faranyonga jekulu mimbe no osoba fana konnala jimono kelewere fana o blala eno ayira ka fo colonel Asimi Goitai kabasi wati foka na sistema ay jibono pikonoton ani wolonvla ninka odiski. Anga findigla kaw Desember kalo tile muga ani woro temeni samba flani muga ani kele asongoni uboro ni yonche kilometri muga o bonyango de tuno anga fintigila ka were kontu mega bolma fen bina ni nyogona ninka ode blastra u mega bon Niger ka feno ninka ukunda gawo oka ukon bina jando kono jami ni karograndina tigila mawye oda unye uka nyema uka kuma la silasa uya ira ka fo ko anga fintigila ka consider ka dangari karograndina tigila ma flala ka uka bolma fen kile ninka o cheno bolma fen sin fly uka mana fen fla ka o mine anu be nyugo kuma nyogonya kuma barani mi fana na sa uye kelen fana mine ula. Amita ko kan kibarula amita lagne ka ulu feno ni wakati na yira la ka fo ko coronavirus wi bana yeta be ka chaya ko sabe lagne ka jamana o konnala o de ato sa u ka chakaram beno ni albe wele ko agence nationale de sécurité sanitaire ulu ma o koni si ka kuma ni ka o ke wala sa u be se ka dankari banaina chugumina. Kuna fonda tukula ambita Etats-Unis ka ulu feno ulu fana ka jamana o konnala coronavirus na ta kurani abe welu fe ko omicron yere banay mi ni ale yelma bolo cheka jukun kosobe ayira la ka foko abe ka ye demission di la kosobe u ka jamana o konnala kabini Desember kalo o chamanchela u ka kenya tigila mo ulu ya yira ka foko kemesara abe ka ye bisaba orila demissionun ka laptani so o konnala orila u ya yira ka foko ko demissionun kon di be ka ni banay ninka ale soro kosobe uka ma ukoni beka wala sugubeke wala sa ka sika dankari ala akoni kelembe dusuka siye demasa uluma. Mali kuna funi jabaran la jabo kuna funi damana mtumbi ambolo korobi nika da au kloka ode tungini nala manga jona menyo soro shini inshallah kuna funi kuro ulukeneka au kambe nchie watiwere.